e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Foli ni tawni amodi an filɛbagaw ma yan fo u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an ka bolodɔ kɔnɔ ka Mali kunnafoni.net an ma aw fo dante foli min na ka da kulu kan ko bi araba ye février kalo tile 22 san 2023 aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni ma kɔnɔ waati sera aw bisimila. Damna sabi sedew ka ko jalatigɛ ba min non bela joni ko ama ko Goodluck Jonathan ale kɔnɔna tamana an ka jamana kɔnɔna kabini tɛnɛn do février kalo tile 20 san 2023 a ka tama yɛrɛ kun bɛ cɛ bi araba do février kalo tile 22 san 2023 tama in dabɔra min kama sa o de kana jateminɛ kɛ ɲɛtaga baara olu minnu kɛra an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ olu fɛ u ka baara olu okumu o kɔnɔna kunu Goodluck Jonathan ale ni an ka jamana ɲɛma olu caman ye ɲɔgɔn ye autorité indépendante de gestion des élections ou da sera mi masa o de fichier électoral fo ata se carte biométrique ou ma ani kalata baraw uluma una ɲɔgɔnna caman. Ministre min ka baara ɲɛsinnen no ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ o ma n'o de ye Ablaye Diop ale kɔni ko k'a tɛ jɛ ni conseil européen ɲɛma Charles Michel ale ka filibangaciya kuma o kɔni ye communiqué dɔ kɔnɔna na sa min kalanna Mali jabarani kan an ka jamana ɲɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kuma sitanw kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka furukufuruku don Mali ale ni Union européenne olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nations Unies n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba a ka dɔnniba wane min bɛ yen nɔ Aliwutin ale kɔni kun bɛ an ka jamana o kɔnɔna ka jateminɛ kɛ adamadenya jɔsiraw olu tagabolo kan a y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyalenba de don wa a b'a dan bɛɛ lajɛlen kulo kan ko dankarili min kun bɛ ka kɛ adamadenya jɔsira la an ka jamana kɔnɔna na ko camanba bɔra o la. Coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali COSEM olu kɔni kɛmɛ ka waati kora olu ŋaniya kalata ko la o kɛmɛ ka waati minnu boloda o bɛ daminɛ juin kalo nata san 2023 fo ka taa se février kalo nata ma san 2024 o waati la COSEM kɔni ma ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko yɛlɛma minnu boloda la kalata ko la o baaraw ka teliya walasa kalata ko ɲɛnabɔla olu sen bɛ se ka don baara in na cogoya min na. Amita kitakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko yefugu kɔni bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ i n'a fɔ fura dɔw ani lunɛti dɔw kɔni dili la u ma o daminɛna u ka dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna yefugu tɔbɔtɔli jɛrɛ jɛkulu o ɲɛma yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u mago ɲɛ fura o fɛnɛ bɛ di u ma farikolobanaw olu kɛlɛli kama a ko latigɛra solidarité pour insertion des albinos fɛ n'o ye siamu ye a ko kuncɛra kunu février kalo tile 21 san 2023.
Amita kulukurukaw fe no ɲɛjalandimi furakɛli o kumu kɔnɔna sa yirala k'a fɔ ko maa 476 ani olu kɔni di ka sɛgɛsɛgɛli kɛra san 2022 o kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ k'olu cɛla maa 272 olu de ka opération o sera ka kɛ campagne 3 o kɔnɔna ni jama cɛla sa muso 132 olu kun bɛ nɔ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra furakɛlikɛlaw ka bolofara min bɛ kɛnɛyaso in kɔnɔna o la. Mita gawkaw fe no tasuma o kɔni taji marabolo dɔ minɛ ntɛnɛn don février kalo tile 20 san 2023 aljana banja kindo kɔnɔna o la. Awa a kɔni dankari butigi caman o kɔnɔna wa ma dɔw yɛrɛ fari fan dɔ olu kɔni bunakira ta kɛra n'u olu ye lapitaliso o kɔnɔna. Ta kɛra n'u kɔni ye lapitaliso la ala ni pompier ani finfinakaw dɔw ka wuli ka jɔ tasuma in kɔni sera ka dogo nga tasuma in sababu o kɔni ma se ka dɔn ami wagati min na i n'a fɔ bi. Mali seko ani dɔnko bunako ka an ka dɔnkilidala bɛ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tɔmani Kuyate kunu ala ye a ka kalifa mina la tarata don février kalo tile 21 san 2023 an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali o nɔgɔya ye. Mali Kunnafoni TV direction commerciale maaw bɛ aw ladɔnniya aw maa minnu bɛ n'aw bɛ fɛ a ka feerefɛn olu de ka lakodɔn walima a ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira o banba an ka écran sanfɛla o la ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka kulomajɔ la.